Ne message urgent ka ɲɛsi président Assimi Goïta ma billet dimanche 16 janvier 2022 président Assimi Goïta barakɛla i bɛ baara kɛ k'i tilen ka taga di baaraw taabolo ka ɲi mais défaut bɛ yɔrɔ min na an b'o ɲɛf'i ɲɛna bi yanni an ka défaut fɔ an bɛ ladilikan fɔlɔ fɔ ladilikan ye jumɛn ye équipe min b'i bolo bi i ka ministre hali jakuma min bɛ kuluba kana fali hali wulu min bɛ kuluba kana fali on ne change pas une équipe qui gagne. Ni ko k'i bɛ don politicien ka génie kɔnɔ ah je vais faire les rassemblements je vais faire i tɛ se ka diya bɛɛ ye koyi sɔbɛkɛla bɛ continuer ka baara de fɛ tɔw b'i sɔrɔ sira la kɔfilɛlikɛla o ni bɔka bin tɛ ban i bɛ avancer di i ma Choguel bɛ avancer len don wa Choguel b'a fɔ ala ka misali la on avance an b'a a f'i ɲɛna i ka équipe min b'i bolo c'est la meilleure équipe i ka ministre bɛɛ ka ɲi i ka fɛn bɛɛ ka ɲi ala k'i ni ci dɛ faransi t'i to ye amérique t'i to ye parce que i taara ni irisiw ye hali n'a kɛra san 40 ye u t'i to ye u ye kadafi kɔrɔ fo san 40 ka faga n'u ye occasion sɔrɔ dɔrɔn u bɛ taga n'i ye u tɛ sɛgɛn u tɛ ɲina président Assimi Goïta fɛn fila de bɛ sauver bi fɛn fɔlɔ i kana sɔn farafarali ka don ni mɔgɔ cɛ dɛ fɛn filanan kana don janfa la dɛ Assimi n'i ye mɔgɔ janfa ala ta to i da janfanti ala tɛ janfanti fɛ o ye Segu Tunkara ka conseiller ye ko f'i ɲɛna ala tɛ janfanti fɛ a kira t'a fɛ n'i ye mɔgɔ janfa mɔgɔ b'i janfa siga foyi t'o la mɔgɔ bɛ ka kɔrɔbɔ lahara kɔnɔ t'o la dɛ o bɛ kɛ kɛnɛ de kan n'o dun kɛra o b'an ka liti tiɲɛ de anw bɛ fɛ aw ka génération mɔgɔ naani e ka fanga ka tɛmɛ aw ka c'est à dire que aw ka cercle la fanga ka tɛmɛ aw mɔgɔ 5 bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ o y'an ka laɲini de mun bɛ na n'o ye o ye wale ɲuman dɔn de ye ani ka baara kɛ ni nationaliste ye n bɛ sigi kuma in kan président Assimi Goïta nationaliste gɛrɛ i la i tɛ k'o kɛ dɛ ne b'o fɔ i ɲɛna mɔgɔ caman t'o fɔ président Assimi Goïta n'i ma nationaliste gɛrɛ i la fanga bɛ tila i bolo i t'a da tila i bolo cogo min na n'a ma kɛ ne Tunkara den yɔrɔ i k'a fɔ ko ɲɛmɔgɔden tatɔ filɛ nin ye a ye vocal in garder dɛ n'i ma nationaliste gɛrɛ i la e ye nationaliste fari ta mais mɔgɔ minnu bɛ recruter bɛ e kɛrɛfɛ a tilancɛ caman bɛ yen nɔ u tɛ nationaliste ye nationaliste ye mɔgɔ jumɛn ye n bɛ n faso fɛ n bɛ san faso nɔfɛ o bɛ sɔrɔ yɛrɛwolo debu la o bɛ sɔrɔ M5 na jeune caman bɛ yen mɔgɔ caman bɛ yen minnu bɛ Mali fɛ u bɛ Mali ko kɛlɛ la bi la ko tɛ yɛrɛwolo jeune 80% tilancɛ bɛɛ ka ɲi a b'olu caman ta k'u don fɛn na SE ni fɛnw na i jija Choguel fana kana tila i la dɛ politicien k'i nɛgɛ k'i ni Choguel bila ɲɔgɔn na dɛ awa n'i b'i ka discours fana kɛ tuguni a kɛ ala kama erreur kelen b'i la an b'o tiɲɛ f'i ɲɛna e ka porte parole bɔra o don ka jigi CEDEAO kan e bɔra ka kuma dɔ e bɔra k'u ka kuma un peu au contraire fɔ e ka porte parole kumana an ma ni mɔgɔ si ye panga purti la mais e yɛrɛ de Assimi mana kuma dɔrɔn ninnu b'a utiliser ka k'i n'a fɔ e de ye mɔgɔ ɲuman ye Choguel ninnu ni Maïga ninnu minnu bɛ kuma n'i ka mɔgɔ tɔw bɛ kuma olu si man ɲi mais e kelen de ka ɲi c'est une manière Choguel fɛngɛ Assimi ça c'est l'incohérence totale i b'i jija n'aw bɛ kuma aw bɛɛ ka kuma kelen fɔ ɲɔgɔn fɛ quoi a bɛ fɔ de ma ko union mais e kelen de ye sage ye tɔw ye denmisɛnnin ye olu tɛ bɔnbɔn dun cogo dɔn e de bɛ bɔ k'a ɲɛ yira olu la mun kan ka kɛ alors k'u bɛɛ ka kɔrɔ ni ye c'est une façon o ye jeu de ye quoi o man ɲi quoi o jeu ninnu kana to ka don o jeu ninnu na quoi o tɛ stratégie ye dɛ i bɛ ka jeu de k'o ye dɛ an b'o tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna Choguel bɛ mun fɔ ne bɛ mun fɔ o tɛ kelen ye finalement mɔgɔw b'a fɔ ko Choguel de problème ye e ka porte parole bɔra ka jigin CEDEAO kan a dun discours ma kɛ i ɲinɛ ma mais e bɛ tila ka bɔ ka kuma dɔw fɔ i n'a fɔ i sirannen bɛ discours la i ma porte dayɛlɛlen don e kun b'o discours kelen de di ka mɔgɔw ma k'o bɛɛ fɔ kɛ mais kumaw bɛ fɔ ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ i n'a fɔ e de ye sage ye tɔw ye mɔgɔ mais président yɛrɛ de kan ka bɔ ka dur fɔ quoi walayi ala ni président kumana f'a ka dɔn ko cɛ kumana mais e ka mɔgɔw de bɛ cɛya kan fɔ e de bɛ bɔ e bɛ kuma bɛɛ e de bɛ bɔ e de ye sage ye e de bɛ bɛɛ corriger e de bɛ bɛɛ de leader ye bɛɛ bɛ non Assimi ni jeune ninnu dabila quoi walayi n tɛ nin ma ɲi dɛ ne b'o f'i ɲɛna dɛ mɔgɔ caman t'a f'i ɲɛna wa ne b'a f'i ɲɛna dɛ nin ko ninnu dabila quoi i jija n'a bɛ kuma bɛɛ ka bɔ ni slogan kelen ye a bɛ fɔ de ma ko équipe mais n'i ma nin dabila tôt ou tard divorce bɛ na ni divorce nana fana a tɛ taga k'i dan n'o kɛra jugu bɛ don yɔrɔ sɔrɔ ni jugu ye don yɔrɔ sɔrɔ o bɛ fɛrɛ i ma dɛ i m'a ye minnu bɛ Faransi ka baara la ni e Assimi kumana dɔrɔn o bɛ nisɔndiya i y'an ka assise ye décision ta k'an ka assise reporter pour juste faire plaisir à ces groupuscules de personnes hali u tɛ Mali 5% bɔ k'e bɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ala kira sera ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan di
i ka baara kɛ baarakɛla ti kɔfilɛ o et puis i ka loi voté fana loi mun bɛ faso loi patriotique ko fana voté CNT la i bannen b'o bɛɛ ma ko f'i ka bɛɛ de lasɔn i dun tɛna se ka bɛɛ lasɔn ala kira ma se ka bɛɛ lasɔn o kira mana mun ye bɛɛ fara ɲɔgɔn kan hali mɔgɔ ka du kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ tɛ se ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan n'i ma bɔ logique kɔnɔ a bɛ kɛ populisme ye quoi a bɛ kɛ i n'a fɔ e de ka ɲi e de bɛ fɛ bɛn ka na e de ye kira bɔnsɔn ye tɔw man ɲi tɔw ye bɛnbaliw de ye i bɛ bɛɛ bila o assiette de kɔnɔ quoi o ye farafarali de ye o ye k'e de kɛ san e de ka ɲi tɔw man ɲi Assimi ni donna logique kɔnɔ dɔrɔn farali de o laban bɛ na ni farali de i bɛ koja jugu ye mais i kɛrɛfɛ mɔgɔw ils sont pas à l'aise i ye discours min kɛ a ma kɛ papaga ye an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna ko an y'i musalaka de i ka discours ma ɲa Maïga bɔra ka kuma CEDEAO mɔgɔw trembler ani CEDEAO ka complice bɛ Mali ko bɛɛ e ka porte parole bɔra ka kuma tremblement de terre kɛra fan bɛɛ e yɛrɛ bɔra dɔrɔn jugu yɛrɛ tigɛ fɛ ka discours la y'a Anguille Choros qu'on se dise la vérité mɔgɔ ta woni ye ne bɛ ka woni remarquer o moi je remarque trop mais a bɛɛ bɛ laban ne de ta ma ça c'est la théorie de complot donc ala ka hakili ɲuman d'an ma i jija jeunesse minnu bɛ yen nɔ qui sont patriotes ala kama u gɛrɛ i la i ka baara kɛ n'u ye président Assimi Goïta i ka base ye yɛrɛ wolo de i ka base ye M5 de i ka base ye nin fɛn fɛn b'i kɔ i ka base ye ninnu de enquête morale kɛ i ka jeunes lajɛ jeunes minnu faso kanu b'u la ils sont prêts à tout pour ce pays député Musa Jaraw bɛ yen Sidiki Kuyate ninnu bɛ yen cɛkɔrɔba dɔ bɔra fɛngɛ union fɛngɛ Russie la ko Adama Jabate a tun bɛ PCFM na olu bɛɛ ka ɲi olu bɛɛ bɛ se k'i dɛmɛ mɔgɔ ɲumanw de bɛ ɲini i ma américain kɛra première puissance ye ni américain ye mɔgɔ kunkoloma dɔrɔn o b'a utiliser i bɛ mɔgɔ caman ye nationalité Arnold Schwarzenegger n ko o bɛ bɔ Autriche de Van Damme Jean-Claude Van Damme n ko bɛ bɔ ni américain ye mɔgɔ ɲuman ba Mali t'a den ɲuman de exploiter quoi wali wɛrɛ mɔgɔ de bɛ Mali den ɲuman exploiter mais Mali t'a den ɲuman exploiter Mali den ɲumanw bɛ yen aw tɛ k'olu ta aw ka tali kɛcogo man ɲi a taabolo man ɲi ne tun tɛ se k'a faamuya aw bɛ fanga ta député Moussa Diarra qui a été humilié par le régime IBK tellement bɛ France ko kɛlɛ la aw ko k'a bɛ France ko kɛlɛ la mais France ko kɛlɛ la si t'aw kɛrɛfɛ aw taara leader jamanaman dɔrɔn ta dɔrɔn ka tɔw bɛɛ bila poubelle la ka tilancɛ bɛ kɛ colonel na aw teri ni aw kanuɲɔgɔnw ye cɛ o tɛ jamana jɔ yan ko tiɲɛ fana fɔ ɲɔgɔn ɲɛna koyi moi particulièrement je m'en fous mais ne bɛ tiɲɛ de fɔ mun ka ɲi ne tɛ Adama Jabate dɔn mais n'aw gɛrɛ la o ka ɲi o bɛ se ka kɔ kɛ conseiller ɲɛnamaw ye Assimi n'i ma jamana joli stratégie b'i bolo n'i ma bila u b'i gɛn n'u m'i gɛn n'i ye Tunkaraden yɔrɔ de k'a fɔ ko ɲɛmɔgɔden parce que fo calcul dɔ fana b'a bolo ah non bon on est en train de libérer an bɛ se k'an sago kɛ e kelen de bɛ libérer sisan e hakili la k'e kelen de bɛ ka nin kɛlɛ kɛ ɲinanw de bɛ ka kɛ i bɛ ni kɛlɛɲɔgɔn janfa e y'a kɛ jɔn na k'i yɛrɛ de la aw bɛ marifa ci la aw ka victoire aw ka encouragement n k'anw de bɛ ka fɔ mun y'a to faransi armée bɛ succès kɛyɔrɔ la n ko France 24 de don an b'o tiɲɛ fɔ aw ɲɛna dɛ aw bɛ mɔgɔw minimiser aw bɛ ka nomination fɛn fɛn kɛ an b'a bɛɛ kalama dugu la aw kɛlen bɛ ka minnu dogo dugu la an b'a bɛɛ kalama aw ka sabali aw ka fasoden ɲumanw nommé ne b'o fɔ an ɲɛna dɛ ni mɔgɔ t'a fɔ ne b'a fɔ fɛn fɛn bɛ ka kɛ dugu la ne b'a bɛɛ kalama mais an tɛ fɛ ka kuma dɔw kɛ an tɛ place ko kɛ la mais tiɲɛ de fana bɛ fɔ aw tɛ se ka jamana ta k'a bɛ ka jamana libérer ka taga jamana kɛlɛkɛlaw minnu ka ɲi fasoden ɲumanw aw t'olu ta awa n'a y'aw ko don aw ka base la aw ka base bɛ taa fara côté ennemi ka don dɔ la u b'a nkalon ka bɔ yen o stratégie faransi bɛ se k'o bɛɛ kɛ il faut vraiment faire travailler vos têtes m'o f'i ɲɛna dɛ i k'i ka conseiller i ka yɛlɛma don i ka cercle kɔnɔna na i tu es mal conseillé sans dire la sans pourtant il faut qu'on se dise la vérité hein i ko ka d'an ye dɛ mais Assimi jamana tɛ libéré tan dɛ e bɛ si ni si kɛlɛ de la i y'i ni de di pour te protéger Venezuela n ko ye jeunes de ta k'u recruter les jeunes patriotes k'u don SE la mais e tɛ k'o kɛ o e bolo ko jamana bɛ libéré ko hali ni ye Poutine ta ka taa bila Kidali bilahi ni ala cɛ ni i yɛrɛ mɔgɔ man jugu mɔgɔ ma i yɛrɛ nagakɔrɔla mɔgɔ mana wuli nɔfɛ don o don o de ye président caman ka fanga tiɲɛ faransi tɛ s'i ma o faransi bɛ nagakɔrɔla dɔ mun n'i jɛra dɛ n'a dimine kɔrɔ n'a bɔr'i kɔ yɛrɛ olu de b'i kɛlɛ cogo dɔ nin bɛɛ ye ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye ala k'i ta k'u ye ala k'i bolo mɛn fanga in na